nana tasuma kasara in kɛyɔrɔ la an y'a ye k'a fɔ ko maa caman jigitigɛlen don minnu n'u bɛ feere kɛ a kɔnɔna la an y'an gɛrɛ dɔw la k'u ɲininka an k'u hakilinataw lamɛn o kɔfɛ tuguni nin tasuma kasara in kɛra maa minnu ɲɛna an y'an gɛrɛ olu fana dɔw la k'olu ɲininka an ka lamɛn u ye min fɔ an ɲɛna. An kɔni an tun bɛ yan an tun sigilen bɛ an balila ka ye tasuma manana siɲɛ kelen an bɛɛ yɛrɛ panike la kameradenw bɔra ka na jiw kɛ la ka u seko kɛ ka filɛ u bɛ se ka sa cogo min na mais tasuma fanga kɔni tɛ ka bon o ka jiw k'a la an tora mɔgɔ ka sapɛ pompiers wele sani sapɛ pompiers bɛ na kameradenw b'a kɛra mais u tɛ sera ka faga tasuma fanga tɛ ka bon sisan sapɛ pompiers nana sisan u ka maîtriser dɔɔni ka tasuma faga an kɔni m'a dɔn cause jumɛn de ka tasuma yɛrɛ wuli lɔgɔ fiyɛ nin an kɔni m'ale de dɔn bon a kɛra min kɛ mɔgɔ caman kun tɛ yen mɔgɔw nana kɔfɛ de sisan ka minɛnw bɔ muso dɔw de bɛ yan fɛ ale y'a minɛn kɔni ale kɔni tun bɛ yen ale ka minɛnw bɔ mɔgɔw nana kɔfɛ sisan k'u la minɛnw bɔ sisan mun fana kun bɛ yen mun kun tɛ yen mun kun bɛ u ka dɛmɛ kɛ dɔ mun tun bɛ yen k'u la dɔɔni fana la bɔ ka bila an n'u siɲɔgɔncɛ dɔ kun bɛ ale fana ni ka an ka ale tɛ cɛ dɔ bɛ an ka ale ya dɔɔni la bɔ kunun olu nana ale na dɔɔni tun bɔra ka ban tasuma bɔra wo nin de kɔnɔ yirisi min bɛ yɔrɔ min na ɲama min tun bɛ yen o kun ko bɛ ɲama ne jeni o le tasuma tala k'u bolo da a kɛla tan ne ɲama de bɛ wo nin kɔnɔ o ka tasuma kɛ ɲama nin la mɔgɔ kɔni ko y'a minɛnw bɔ sow de nana ka na mɔgɔw y'a minɛnw cɛ u bɛ na k'o b'i dɛmɛ an yɛrɛ donna ka taa n'a minɛnw bɔ u bɛ na k'o b'i dɛmɛ u b'a cɛ la ka taga a mɛnna dɛ a mɛnna parce que u ma se k'a faga u nana ni ji ye u nana ni o y'a gaziw buteliw labɔ mɛ u ma se ka faga a ye sanfɛlaw le jeni pompiers welela u nana u y'a faga sinon a ka dɔɔni kɛ dɛ a ka dɔ kɛ mɛnɛ yɛrɛ la yɛrɛ. O kumana maaw hakilinata talen kɔfɛ an y'a essayé ka don centre commercial kɔnɔna na ka tiɲɛni minnu kɛra ka se k'u filɛ nka an ma se ka sira sɔrɔ sabula maaw balilen don nin wagati in na ka se ka don a kɔnɔna na nka a baarabagaw yɛrɛ ye min fɔ an ɲɛna o de ye ko tasuma in mɛnɛ ma bɔ olu yɛrɛ ka yɔrɔ la ko du min filɛ nin ye centre commercial in kɛrɛfɛ olu maaw de tun bɛ yɔrɔ furan na tasuma in mɛnɛna ka bɔ yen de ni ka yiri minɛ ka sɔrɔ ka courant poteau lasɔrɔ nin wagati in na ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se ka dɔn tasuma kasara in mun de nana ni a ye Alpha Ka bɔ Abidjan VOA Bambara tɔgɔ la.